Boko ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajibate ka bela jele fo ku wala nyando ni subhana murai ikaro hali be atoni ba nofe ikaro galabu ni kan ikaro akeleme ko bama yele madoni lambe bo na fami ali so wajibate ni na duma juye jiye wajibate dugu ba kono na ja wiye kuna foni sabula dugu jamana wo jamana ni kuna foni ti sorai afoko konvi jamana ala kana nge konvi wajibate anzigiranga kenaka la dala jemu onve ya semvura minumbi la dala bolike kulu bama yele ma bamangana minye sebene kelawu ani dabaji karamogo ulu bi wulika joke shuko ani duguse jeche kuna foni na balanedu ulu de ba sa ulu ninga abla semvura kono omba bama yele ma bara ingwani nazigiraka atinye fuma sabaka je bi minya medegite kado ale ba ngokoro enne flagu ne benywana kuna foni sebe yara saradaledu ni amede ya moroya di amanjo akuna 600 cheka pip kaka firfon la kodo karamogo de batungara bala tuko bedi wajibate bi boni sebe minu ka malende panda aboluko chien baduru kemeshegi chien muga ani kele sebe ni keba atwa de ko Musa Bilali Siribe Musa flake ko akika do kojugu tibo dugu la gwanza wajibate ka do tandege ma okoni ye dibila lakari sebe ni kala ko ako mama yeku ministry yere de minanike sabula minye sefa wari miliyar ta ani shegi ikado ode bi bo jamana kun fufalaki ikado foroba barakela minnu be energie la ikado ani gasoil ferilaw ubo de salo ka bo jamana kun kile nani kono bojabate kado ministre ko bokera kalama uyu dodolima citerni biduru ani konondo kile nani kono ikado uyu de walangata mingunga ngata shuru dingeba kono ka groupe marché bojabate kado ya détourner ministre ni ministre dakele kanvo dalu jonjonde babulu Mali kuran dige ko Mali kuran dese bojabate kado anyebi ni kado sabula ni bana nyema don furati sorala sa kalutal fla Mali dumbi dibila e bojabate abike kechugo jumena ma do farale menyoanga jago kela bala minye energy barakelaw ajubaju yolude bojabate kado aywa minye kunungo ye ministre de l'énergie et de l'eau Bintu Kamara bojabate ayeni nguna foni mbwaka beminge manevi ja kalila akaboni ngoyin galama bojota anga jamana de dobe abicha manje fanga ikado adibete blo kono mi ngoni nye wulika joy noye asana siribe bojota ikado kamalenza ramadu mi ngoni jamana nyeta ani dabalitege ikado bale ka kilana abora ko ingalama abole ko ingalama ma dugo koy uko mi ma page Facebook bojota asana ka sebeni nge akositerni biworo gasoil edem o debi tourner dongodo bojabate kado katada ako minye gazola afere bawu jamana ma kilimbe bojabate o kilingwani ye min zoro ikado sangele kona akacha sevoir milliard mugayi bojabate kado ki boala aya sevoir milliard mugale fly bojabate ako minye edemi fournisseur minumbe ode minumbe aywa gazola ni aywa taji fere aywa edemma ma keme fla ma kilingwani be milliard mugale fla sangele kona oyo salo ngana mu ni bingani ni shwanina ministry mana ni kuma invo bojabate jamana dombi yere ako ministry Bintu Kamara mingwani ye ortemi ye oya wele kunu bojabate ngunu mimbi dugu kono ani kuma minu mbaraka fo yalma akoye tnyewa binu ko tarafatani do kala bituraka ako energy Mali bojabate ka do shoni bakule de be barakela obuloyi bojabate électrogène mi nye groupe électrogène ulu minu bi tamani aywa gasoilu ye bojabate ka do gasoil mimbi sa oti bolike wari bakule mimbi boka dola bojabate wari de bikla ikado jago kelawu ani aywa energy barakela ni nyanje hali chauffeur ulu bu tasrala
a ko nin ko in kɔni wajaba tɛ k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten tuma min u nana sɔmi u ye wulikajɔ boloda ka sɛgɛsɛgɛli kɛ balenge i k'a dɔn gurupu ngaraw sigilen don yen wajaba tɛ k'a dɔn balenge de ye sɔmi nana kɛ n'a fɔra ko ka taa citɛrɛni i k'a dɔn a ye essence suru dingɛ kɔnɔ i k'a dɔn gurupu ninnu bɛ a salo yɔrɔ min wajaba tɛ k'a dɔn balenge i k'a dɔn ani dugukɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn citɛrɛniw bɛ sin ka tunu ten ko to bɛna nugu la o de la tile 4 kɔnɔ u ye jateminɛ kɛ citɛrɛni 59 wajaba tɛ o de sina ka tunu ten balenge ni bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di wajaba tɛ k'a dɔn u ye nɔbɔli kɛ k'u do dɔli ma ka taa ye k'a fɔ tara fatani don wajaba tɛ k'a dɔn idem baarakɛlaw olu yɛrɛ de ye jamana sigi dingɛ kɔnɔ ka jamana k'a pɔcɔ wajaba tɛ sabula u dabirilen bɛ u ni jagokɛlaw dɔ i k'a dɔn u dabirilen bɛ énergie ka foroba wari la wajaba tɛ k'a dɔn kuranko dɛsɛra hali ka maloya ka saamɛ k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi an t'an jogo dɔn ni ala ma jangɛ bɔnna ko an ka ko kalama koyi wajaba tɛ k'a dɔn u b'u sɔn don o don a bɔ dɔ de bi fara a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajaba tɛ k'a dɔn a bɔ fournisseur min kan kan i k'a dɔn litiri a bɔ 45,000 litiri o ye misali ye n'o kan ka na n'o ye wajaba tɛ k'a dɔn n'a sera n'a ye a bɔ essence bi bɔ yɔrɔ min n'a sera yen i k'a dɔn a bɔ edem baarakɛla bi sɔrɔ yen min kan ka sɛbɛnfura kɛ k'a fɔ n y'a sɔrɔ o bi di chauffeur kama u fila bɛɛ b'u bolo nɔ bila a la wajaba tɛ n'o kɛra o récépissé in dɛ o de bɛ se ka taa kɛ facture n'o ye warisara papier wajaba tɛ o warisara papier a bɛ se ka cɛci siɲɛ 2 siɲɛ 3 o bɛɛ lajɛlen wari kelen bɛ sara maa kelen a ko o de la min ye majɛ ye miliyari 600 sefɔ wari o juru bɛ énergie kana énergie bɛ bɔ o la cogo di k'a fɔ k'a na courant ɲuman di wajaba tɛ a ko a bɔ miliyari 1,600 wajaba tɛ k'a dɔn sɔmi kɛra k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen de ko nin dununa nin zan damadɔ in kɔnɔ énergie fɛ wajaba tɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn facture 52 o de bɛ taa fara kɔrɔlen yɛrɛ kan wari bɛ t'i jɔ miliyari 18 sefɔ wari min kɔni tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye fiyewu min dununnen don a ko énergie la maa 800 olu de bɛ na ni essence ye walasa courant ka mɛnɛ maa 800 wajaba tɛ olu kɛmɛ ka diyagoya juru min kari jamana kan na miliyari 600 sɛbɛnnikɛla ko Mali bɛ bɔ nin na wa a ko nin ko damadɔ min filɛ nin wajaba tɛ k'a dɔn a tɛ tulo tigɛ cɛ wo cɛ muso wo muso ni bɛɛ nin na kabin'a jujɔ wajaba tɛ fo ka taa fɔ a nungu ministre ko a y'i kale ala la a si kelen di to yen payi nin fɔra de bi bi ma se o a ko kɛra ka da i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ni tɔɔrɔla kurandigɛ in na Asimu Goyita miliyari 7 bɔ a yɛrɛ ka foroba wari la k'o ta k'o di ko ka taa gurupu san gurupu 27 a bɛ fɔ don min a bɛ taa Turki ni usine in na gurupu ɲuman bi sɔrɔ nin yɔrɔ in de la wajaba tɛ i k'a dɔn o wari ka ca wajaba tɛ k'a dɔn ayiwa a bɛ nɔmada yɔrɔ min a bɛ taa yɔrɔ min nɛrɛmugu tada la o ye Nigeria ye wajaba tɛ hali ɲuman fana tɛ koyi u taara kɔrɔlenw de san ni kana k'a fɔ ko ka filijuru branche la a ka wuli k'a lajɛ min fɔra n'a sɔrɔla a ka ɲi a man ɲi wajaba tɛ k'a dɔn a wuli daga 13 sina ka mɛnɛ a yɛrɛ ma ten kɔrɔlen don a man ɲi wajaba tɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛra nin jamana kelen la malidenw yɛrɛ de ye nin kɛ jamana kelen la mali kura dun bɛ bɛɛ lajɛlen nɛngu kan jamanadenw dɔrɔla u tɔɲɔna wajaba tɛ k'a dɔn maa si t'a dɔn i bɛ min kɛ ni zo ninnu b'a fɛ ka jamanadenw de su ka bila Asimu Goyita la sabula nin kuratigɛ ba in wajaba tɛ maliden maa ye min bɛ ko muɲu min b'i da de n'a sɔnni ye n'a b'i fɛ a bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma nka a sera yɔrɔ dɔ la wajaba tɛ k'a dɔn malidenw min ka muruti sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri kɔni y'a jira maa o maa sɔrɔla nin na wajaba tɛ k'a dɔn i tɛ kisi o tuma ko chauffeur 2 olu taar'u tɛgɛ ma kaban o jɔnni ka camion don jɔnni ka gasoil don jɔnni de y'i ci yɔrɔ a ɲɛna dɔn wajaba tɛ i taara livrer baarakɛla jumɛn y'a signé ka d'i ma o bɛɛ tɛna dɔn wa u bɛɛ minɛtɔ filɛ nin fɔra énergie ko la kabini bi tɛ kojugu Allah miyɛtɔ de ka kuma tɛ minɛ sogo boso yɔrɔ la a na minɛ o nin kura ngo kuma in y'anw bila nin kuma in na u bɛ ɲini k'an kɛ ɲɛngo ni hasidi ye dongo don an b'a fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ
a ka bi bɔli la. Le matin. Sɔgɔmada. Sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye Musa Boli. Musa karamɔgɔ de b'a tuma a ko min ye Abdulaye Diop ye. Karamɔgɔ de b'a tuma n'o ye Mali ministre des affaires étrangères ye. Ale kɔni bɔra ni ka kuma. N'i ye kuma in lajɛ ale bɔ o bɔ. Karamɔgɔ de b'a tuma malidenw kɔni b'u sigi ni ka kulo kɛrɛmɔjɔ. Janko i b'a ye k'a fɔ kuma belebele kuma nafamaw de b'a ka kumaw la. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ waati laban gɛrɛntɛlen bɛɛ. Minisuma min b'an ka jamana kɔnɔna la. Olu daga yɔrɔ minnu bɛ n'olu kan ka labila an ka kɛlɛkɛcɛw ye. Karamɔgɔ de b'a tuma dibi jumɛn de b'o la minisuma baarakɛlaw bolo. Sɛbɛnnikɛla ko a mɔmɔ a na dɔn don dɔ. Min ye Abdulaye Diop ye. A y'a yira k'a fɔ Mali ni Faransi cɛ gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Karamɔgɔ de b'a tuma b'a ye k'a fɔ gɛlɛya ma daminɛ bi. Kabini n'i y'a lajɛ Mali ale Faransi ka ambassadeur gɛn ka bɔ jamana in kɔnɔ. Ko kɔni a gɛlɛyara dɔɔni. A ko Mali y'a ɲini Faransi ka kɛlɛkɛcɛw ka bɔ Mali kɔnɔ. Karamɔgɔ de b'a tuma o ye dɔ fara gɛlɛyaw kan. N'i y'a lajɛ min ye Faransi ye Mali nunjuru o kuma o b'ale de bolo Nations Unies la. Mali y'a ɲini ka nunjuru bɔ Faransi bolo. O ka kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma min ye cɛmancɛ fanga marabaw ye. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tuma cɛbɔ dan yɛrɛbɔ ye. O kuma min kɔni Faransi ye tiɲɛ don ale ye Mali coloniser. Ni k'an bɔ jɔnyajuru kɔnɔ ni k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya d'a ma. Nka o n'a ta o ta. A ko o kun ye kunu ye bi fɛnɛ don dɔ ye. Karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye bi ye sa Mali fɛnɛ bɛ se ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye. An tɛna to jɔnyajuru kɔnɔ kudayi. O kuma don dɔ dugu jɛra sa. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Abdulaye Diop ye. A ko Mali ale ye muruti min kɛ Faransi bolo. Min kɔni an dafɛ jamana dɔ bɛ n'o ye Burkina Faso ye. Olu fɛnɛ y'u sen da Mali sennanɔ la. Karamɔgɔ de b'a tuma an kɛra 3 ye min ye Niger ye. O fɛnɛ sen da u sennanɔ la. A ko min ye Laginɛ ye. Olu bɛ yira na karamɔgɔ de b'a tuma olu bɛ kɔ fila mɔli la. Sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ŋaniya mun bɛ ni jamana 3 la. Mali, Burkina Faso, Niger. O de ye min ye tigɛ ɲɔgɔn ba ni Faransi cɛ. Ni ka se ka yɛlɛma don ko la. Karamɔgɔ de b'a tuma janko a bɛ se ka kɛ n'an ka jamanaw ka hakilinaw ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisuma ale ka daga yɔrɔw ye. Karamɔgɔ de b'a tuma Mali y'i tigɛ da yɔrɔ caman kan. A ko Kidali ta o de bɛ da kɔnɔ don n'a nataw la. O kuma hali o tɛna mɛn tuguni. Sɛbɛnnikɛla ko ni dun y'a lajɛ janfa jumɛn de bɛ ka bolo da. Sabu n'i ye minisuma ɲɛmaaw lajɛ Mali kɔnɔ. Min ye Faransi ka cɛdenw ye olu de ka ca kɔnɔna na. A ko barika ni gɛnna. Nka hali bi Faransi kɔni ale bɛ baara la minisuma kɔnɔna la. Karamɔgɔ de b'a tuma ni minisuma yɛrɛ ma bɔ Mali kɔnɔ. U ka taa sa. An ma tila Faransi ko in na ban. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Kidali ko in ye. E k'u ka hakilina ye Mali yɛrɛ ka don Kidali de ye. Karamɔgɔ de b'a tuma n'i ye 2012 lajɛ. Musa Boli ka kuma don. A y'a yira k'a fɔ min ye Seribali ye weleli min kɛ ka na Mali. O tɛ bi ye. A ko k'o tɛ bi ye. A ko min ye k'an dɛmɛ ka bɔ kɔna. Karamɔgɔ de b'a tuma ka Tɔnbukutu ka Gawo sɔrɔ. Ni ka taa kogo jɔ Kidali gun kan. O kuma ko Mali kɛlɛkɛcɛw a tɛ kɔn abada ka yan bunna kusago. Sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa daminɛna kabini o don. Faransi ni Bamanciw ka bɛnbɛnbɛn n'u ka janfa tigɛ di ɲɔgɔn ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ye. I b'a ye k'a fɔ an ka cɛdenw hakilina mun b'u la bi. Karamɔgɔ de b'a tuma anefisi minɛlen kɔfɛ. Hakililɔku minɛlen kɔfɛ. Min ye Kidali o tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waawa ye. A ko Faransi ka kɛlɛkɛcɛw. Karamɔgɔ de b'a tuma olu kɔni ni mɔnɛjugu bɛ ɲɔgɔn na. Sabu bɔlen kɔ Mali kɔnɔ u taara u yɛrɛ sɔrɔ Niger. Karamɔgɔ de b'a tuma Nigerikaw fɛnɛ wulusiw nɔfɛ. U bɛ Tchadikaw fɛ an bɛ don min na ko bi. A ko min ye minisuma ka daga yɔrɔ Kidali dugu kɔnɔna la. A ko min ye Faransi ye. Karamɔgɔ de b'a tuma a tɛ fɛ abada ŋaniya mun b'a kɔnɔna la. Mali kɛlɛkɛcɛw ka don ye. Sabu nkalonjugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ ni k'a dan na. K'a yira k'a fɔ ko n'an donna k'a bɛna kɛ fiɲɛtɔ bere ye. O kuma ni ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fa ka ban u bɛ k'o de mangoya dan kan. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Nations Unies ye k'o su k'o bila Mali la. Min ye diɲɛ disibaw ye k'u su k'o bila Mali la. Karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ dɛmɛba wɛrɛ fɛnɛ bɛ Mali la bi. N'o ye Irisiw ye. Karamɔgɔ de b'a tuma ni ka taa bila Chinois la. Sɛbɛnnikɛla ko Faransi mana ŋaniya jugu fɛn fɛn bolo da Nations Unies na. Min ye Irisiw ni Chinois ye karamɔgɔ de b'a tuma u b'u sen d'a kan. K'a yira k'a fɔ sa ko Mali kɔni a ka to a da kan bolo. Karamɔgɔ de b'a tuma ni min ka d'an ye o kuma a ka kan sa an ka se ka dɛmɛ o baara la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi ni Mali tilala Faransi la. Karamɔgɔ de b'a tuma o ka laɲini tɔ bɛna kɛ mun ye. Yalima min ye Faransi ko bɛna ban wa. Sabu dibidibi ni min kɔni ye bamancɛ wale min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la. Karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ cɛ tɛ muso tɛ. Faransikaw de don. O kuma ɲɛdɔnna saw. Min ye sema maaw ye. Karamɔgɔ de b'a tuma olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u damasiyɛn ka kumaw fɔ. K'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka nin baara in ye ko maaw de b'u kɔfɛ. Maa minnu bɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ. Nka hali ni tɔnfɔ tɛ ka kɛ. A ko in ɲɛdɔnnen don nin waati la. A dɔnlen don. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ le matin kɔnɔ. Musa Boli ale ka sɛbɛnni don. Bɔ Jabate ne bɛ n bolo kari ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura. Seyidu Konatɛ nin y'a ka fasiri ye. Bɔ Jabate i k'a dɔn a ti ɲɛ. Sira fila taamaba i to a na kari walima a na wa. Bɔ Jabate
Wajabate i k'a dɔn min ye sema mɔɔw ye minnu n'u bi faamaya la CNT la ani cakɛda wɛrɛ la wajabate k'a dɔn u bolo bɔra baara la ka sababu kɛ u ye kalo kelen jalen de kɛ u t'i ye ɲɛna baarakɛyɔrɔ la wajabate i k'a dɔn wa taa kun ma f'u la wa an tɛna na o yɛrɛ kun fana ma fɔ u t'i ɲɛ bilen Mali tɛ n k'i ɲininka wa batɛmɛsira ye fɛn o fɛn n'a bi kɛ siraw de b'a la sɛbɛnnikɛla ko coordination des mouvements de l'Azawad ma murutilew den diɲɛnenw wajabate i k'a dɔn awa minnu bɛ conseil national réforme du secteur sécurité ko ma se NRSS wajabate i k'a dɔn bolo bɔra baara la tile 30 sara tigɛla wajabate i k'a dɔn ani fɛn o fɛn kan ka d'u ma min ye makama ni musaka ye a bɛɛ lajɛlen bi jɔ ka da u ka kɛwale kan min ye ayiwa CNT wajabate i k'a dɔn kunungo o kunnafoni kelen fana taara min ye colonel Maliki Jawo ye wajabate i k'a dɔn tile 30 u sen ti don CNT kɔnɔ kelen wajabate u ka sara ani makama ni musaka min bi d'u ma a bɛɛ lajɛlen tigɛlen baara minnu bɛ senna octobre in na olu kɔni ka to kɛrɛda fɛ fɔlɔ sabula wajabate k'a dun u tununa i k'a dɔn ka waati kɛ u m'u ta yɔrɔ fɔ maa ye u ma sɛbɛnni kɛ fana wajabate e k'a dɔn i bi cakɛda kɔnɔ e bɛ se ka taa cogo min ka di ye ka na cogo min ka di o tɛ ɲɛ minnu ni minnu don CNT la Mohamed Ag Indala an bɛ kwale de Kidal wajabate ani Mohamed Ali Ag Matahel o ye président conseil supérieur Kelzar Zaf ani Alki Akli Akan Ag Suleiman wajabate coordination mouvement de l'Azawad Bouakar Sidik Taleb Sidi Ali ale mouvement arabe de l'Azawad komi ma MAA wajabate k'a dɔn nunu sɛbɛnnikɛla ko waati kɛra i k'a dɔn conseil national de transition CNT u b'u ka baara tani filafili la nunu nana tunu maa t'u ta yɔrɔ dɔn wa u m'u sara maa fana na sɛbɛnnikɛla ko o tɛ ka ɲɛ ka sababu kɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye nin maa naani nin kelen o kelen u bi jɛkulu minnu kɔnɔ a fɔlen don a dɔnnen don o de ye maa murutilen minnu n'u ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ ko an ka bɛn wajabate k'a dɔn balila ka tunu de sɛbɛnnikɛla ko hali n'u seginna ka na wajabate i k'a dɔn o tɛ foyi b'u u ka ɲɛngini na a ko ka sababu kɛ wajabate kuma min ni jamana bi baara la olu tununa o tile 30 u bolo ti don cala wajabate k'a dɔn k'a daminɛ ntɛnɛn dɛmɛni na fo ka taa fɔ kalo kelen dafara i k'a dɔn sara min kan ka d'u ma o tigɛlen don wa baara ni baara minnu ani kuma minnu bara ka fɔ o tɛ k'u ɲɛna u b'u sigi kɛrɛda fɛ fo waati fɔlen ka dafa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Maliki Jawo ye a ye nin kɔrɔfɔ in sɛbɛn a y'a kunnafoni jɛnsɛn questeur président de commission secrétaire général u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ nin kɛ misali ye i k'a dɔn k'a baara bato fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun sabula i k'a dɔn nin di ɲɛ a ko n'i ye kota k'a lajɛ a ko wulikajɔ de nana boloda ninnu fɛ wajabate k'a dɔn u ye kɛwale minnu kɛ ko cɛjuguba yanni nin fana ka kɛ dɔgɔkun kelen yanni nin ɲɛ min ye gouvernement ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga wajabate ale fana y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ ayiwa n'u bi baara kɛ coordination des mouvements de l'Azawad SEMA plateforme du conseil national wajabate k'a dɔn jɛkulu don jɛkulu min ni Mali de b'u sara olu fana faralen kun don ɲɔgɔn kan a nin cakɛda in na u fana wajabate u ka sara tigɛra wajabate i k'a dɔn makama ni sɔrɔ min bi d'u ma a bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka sababu kɛ wajabate i k'a dɔn u ka wulikajɔ a n'u ka hakilinaw i k'a dɔn taafama ye o yɛrɛ k'i bɔ a la jamana bi kɛlɛ de la bamanjuw bi kɛlɛ de la aw dun ye i k'a dɔn ayiwa jugu kɔrɔw ye hali n'a sɔrɔla bolonabila sɛbɛnw kɛra a k'i k'a dɔn min ye gɛlɛya caman ye Mali sɔrɔ jango kɔsɔn in na nin bato in ka taa mugu ci a la gansan wajabate mugu cira gato in na gansan i k'a dɔn sɔrɔsi bato tɛ fo civili damanda maa joli joli k'olu bɔnɛ u nun na maa t'a la min sera k'a damakasi kɛ walima ka kulekan bɔ ɔ fo coordination des mouvements de l'Azawad SEMA aw dun y'o jɛkulu de o yɛrɛ aw taara o kulu yɛrɛ de la an m'a tan ka kɛ i k'a dɔn olu ka lasigiden ye jamana ka bara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i k'a dɔn bamananjɛ walew bi sen na a kɛra kunnajaya bolo i k'a dɔn a suspana de n'o tɛ e kɔ wɛrɛ bɛ yen min ka nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Wajibate Namo. Mbala cogo bɛ di. Karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona Naam. Nouvelle Horizon Ɲɛdankura. maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Jibril Keyita Jibril ko karamɔgɔ daba tungara a ko min ye Bamanci ka tɔn maa kɔrɔ fila ye sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni u yɔlɔni ka bɔ Kidali e ko bi olu bɛ an cɛla Bamakɔ yan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara min ye ni kɛlɛkɛlaw ye min ye ni maa jugukɔrɔw ye ale kɔni olu kɔni hakili sɔrɔ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tungara n'u k'u yɔlɔ ka bɔ u jɛɲɔgɔn cɛla ni ka boli ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan karamɔgɔ daba tungara o selen yan ka ban e k'u fɔnɔna sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛlɛ ye ale man di ye min ye ni cɛ fila ye i bɛ da la k'a fɔ maa fɔlɔ o tɔgɔ ye ko Agili Ake Mohamed ye filanan o ye Aluseni Aga Awali ye ni cɛ fila karamɔgɔ daba tungara u ye kɛlɛ kɛ fo ka u bolokolo ja sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamanciya daminɛlen min ye 2012 waatu ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni kɛra Bamanci kulo ye hali ni malidenw don sɛbɛnnikɛla ko u ye mugu ci ka mugu ci san 10 nin kɔ u y'a yira k'a fɔ ko waati dɔ sera karamɔgɔ daba tungara olu kɔni bɛ kɛlɛ mun na olu ɲɛ t'a la nafala la karamɔgɔ daba tungara min ye ka su k'u yɛrɛ la u y'u sigi k'a lajɛ min ye ka kɔrɔnajɛ ka tilebi lajɛ karamɔgɔ daba tungara i bɛ ko dɔ de kɛ nafa ni tɔnɔ kama nka kɛlɛ mun bɛ ka kɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la maa minnu y'a hakilina ta k'olu kɔni ma nafaya la bi o tuma k'u ye olu lafili karamɔgɔ daba tungara ko ka don n'u hakiliw cɛ sɛbɛnnikɛla ko olu ye tiɲɛ ye bi u bolila ni ka marifa fili k'a t'u bolo ye ni ka n'u yɛrɛ sɔrɔ ka taa u wakili da an ka ɲɛmɔgɔw tulo kan karamɔgɔ daba tungara fɛn fɛn bɛ dibidibi la ka fɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye o t'u kisi dɛ u kana da maa wele la ka bɔ kɛlɛyɔrɔ la u kana da u la dɛ i ka kuma ye tiɲɛ non i ka kuma ye kana sɔgɔbɛ ka gundo dɔn ka taa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara ni cɛ fila u ye min kɔni ye deli bolo da an ka ɲɛmɔgɔw ye karamɔgɔ daba tungara ni k'u da larusi la ka kaliniw kɛ k'a yira k'a fɔ k'ulu ye fɛn fɛn kɛ k'u bolo fila b'u k'u bɛ yafa ɲini k'ulu nimisara u k'a kaso kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara k'u natɔla u y'a ɲini dɔw fana fɛ o tuma olu fana k'u ladige sabu k'u bɛɛ ka su k'u yɛrɛ la ko nin tɛ kɛlɛ ye karamɔgɔ daba tungara kɛlɛ mun bɛ nɔbɔ k'ulu y'a jateminɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw ka min kɔni tanikasegin bɛ ka kɛ lakɔli baaraw bɛ ka kɛ denmisɛnw fɛ min ye furakɛli baaraw bɛ ka kɛ a ko nafasɔrɔ sira baaraw bɛ ka kɛ nka ko n'i ye jamana kɔrɔnfɛ bolo lajɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ye Kidali n'a marabolo ye karamɔgɔ daba tungara ko kɔnɔmɔ de bɛ bɛɛ lajɛlen la maaw kun don bɛ sokɔnɔna la furakɛli tɛ yen kalan tɛ yen nafasɔrɔ sira baara tɛ yen ko kɛlɛ kun ye mun ye sisan i y'a ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara n'a dun ma k'a fɔ ko nafa tɛ kɛlɛ la o tuma k'ulu kɔni bɛ bɔ ni kɛlɛ jugu in na ni k'u yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ daba tungara u ye fɛn fɛn kɛ malidenw na ni ka yafa ɲini karamɔgɔ daba tungara ni ka fara Mali den ɲumanw kan o tuma ni ka tila ka taa kɛlɛ jugu minnu ban bɛ Mali ma karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye Mali a bɛ se k'a danbe sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye ni cɛ fila ye dibidibiw ka kɛ nin ko in na maa minnu ye nin ko in kunyanfan ye karamɔgɔ daba tungara u bɛ ka fɔnɔ de k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ka ɲɛmaaw ye o tuma ko min ye nansaraw ye olu de b'u dɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ daba tungara min ye balo fura wari ka taa bila hali gɛri yɛrɛ o tɛkinugu la o tuma k'u ka dɛmɛbaw filɛ nin ye hali n'olu m'o fɔ o dɔnnen don u nana u ye faali min kɛ san 10 in kɔnɔ u k'o kaso kɛ fɔlɔ a tuma yafa bɛ kɛ i ka kuma in ye wulibali ye c'est tout n'o tɛ an tɛ yafa dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Jibril Keyita ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Wajibate k'a dɔn kojugu tɛ bɔ dugu la gansan y'o f'i ye Wajibate k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ n'a ma kɛ de i k'a dɔn seba tɛ dɔn wallahi n'o tɛ Wajibate ONU i k'a dɔn olu ka haraba ka sin ka Agel Hawk ka sin k'o k'a bila ten Wajibate dabangama don wa yalima janfa don ka ɲɛsin Mali ma min ni min fɔra i k'a dɔn Mali ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ o de ye n'a bɛ bɔ yɔrɔ min don min an bɛɛ ne don ka aw bi bɔ anw bɛ sin ka don de ye Wajibate i k'a dɔn nka min kɔni Agel Hawk i k'a dɔn awa MINUSMA u sina ka haraba hali sarali yɛrɛ ma sɔrɔ a la koyi Wajibate ka sin ka k'a bila ten fajiri de genge kabini ye sɔmin kɛra k'a fɔ i k'a dɔn ko dɔ kɔni bɛ sen na olu ta MINUSMA kɔni bɔ Agel Hawk o yɔrɔnin bɛɛ Wajibate i k'a dɔn Bamanju sina kana yɔrɔ minɛ k'a fa tɛ tewu i b'a fɔ k'u kumana ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko awa Cadikaw ka awa kasigi bilen olu de tun bɛ Agel Hawk u ka nin haraba taalen kɔni maa si ma faamuyali kɛ a bɛɛ tɛ kangari dara n'a bɛ bɔ yɔrɔ min don min dɔw fɔlen don aw y'a dɔn ne y'a dɔn Wajibate i k'a dɔn aw bɛ bɔ o b'a sɔrɔ an jɔlen don da la
aw bɔtɔ na anw don dɔ i k'a dɔn baara bi kɛ o kɛcogo de la nka ninnu sina ka haraba fajiri da fɛ ka yɔrɔ bila sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a n'a b'u da ko a ma bɛn sabula a dabɔra fɛn min kama a ma ɲɛ koyi banmanju sina ka taa yɔrɔ minɛ k'o kɛ ten tewu k'a kɛ n'a fɔ yen y'u fa da yɔrɔ ye wajabati i k'a dɔn armée ma fila kɛ i k'a dɔn aw taara wa anw taara aw taara don jumɛn kabini kunungo o tuma munumunu salo de bɛ awa kangɔnna na ni maa tɛ bilen anw kɔni taara o tuma a ɲɛ dɔnna wajabati i k'a dɔn avion belebele ninnu mugu b'a kɔnɔ olu yɛlɛla sanfɛ n'u ye kɔnɔna lajɛ n'u y'a dasi k'a dasi e ko maa min yɛrɛ bɛ nin na bilen a tɔ bɛ de kunungo wajabati k'a dɔn a dɔnna k'a fɔ bamanju u sɛbɛkɔrɔ fara sa i k'a dɔn yɔrɔ in kɔni min ka ayiwa lafiya wajabati o yɔrɔ bɛɛ armée kɔni bɛ labɛn de la sɛbɛnnikɛla ko tile fila in na bɛɛ agɛlɛw kan i k'a dɔn u bɛna t'u da yen minnu bɛna sen la walima mobiliw la wajabati olu bɛ sira fɛ ka na nka min kɔni ye sanfɛla ye olu ye kɛnɛ fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko minisuma ka nin ko in i k'a dɔn laban nana nkalontigɛ Mali faamaw a ye yafa an ma koyi anw yɛrɛ de siranna sabula mugutika ni awa manga kumara ka gɛrɛ anw na kosɛbɛ an ye kunnafoni mɛn k'a fɔ n'anw yɛrɛ ma taa joona i k'a dɔn bi bɛna kanga o de kɛra an dakun ye nakun ye jamana min ye n'i bi taa don min i b'i sara o jamana de la wa walima bi bɛna k'i kan i b'o kangari de da anw ye wa ka sin ka wulikajɔ boloda k'i kɔda sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ u ka kulu wɛrɛ fana bɛ setali wajabati k'a dɔn olu ye gɛlɛya min sɔrɔ o dɔnnen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra janfan ye wajabati k'a dɔn agɛlhɔg o bi mɔɔ hakili jigin bɛr ta la sabula bɛr o bi tumutu mara la wajabati k'a dɔn yen yɔrɔ kun bɛ ayiwa banbanji jɛrɛjɛkuluw ka ayiwa u ɲaa de ka sababu kɛ i k'a dɔn u yɛrɛ dama kun to ka ɲɔgɔn dalu wajabati n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw nana sa anw de ta ye tiɲɛ a bɛɛ lajɛlen k'a kuta wajabati k'a dɔn sɔrɔsiw u ye wulikajɔ min boloda ye u ye faali min kɛ banmanjuw la bɛr ni ayiwa an ka sɔrɔsikuluw kɔni u dagalen bɛ bi min ye CSP ani PSD ka taa fara JINIM wajabati ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ wulikajɔ nin yɔrɔ in na k'u yɛrɛ kɛ dugamasakɔrɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye Abulayi Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ o ye la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ni min sɛbɛn a ko min ye ministère de transport ye karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ dɔ bɛ ka kɛ min ye an ka terrain sira ye karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ k'a ko in a bɛ dɛmɛ na sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali terrain n'o ye chemin de fer ye karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ terrain jɔyɔrɔ min b'a la Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko denni tɛ Mali ye Dakari ka taa bila min ye Kayi ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maaw bɛ donni cogo min na donu bɛ taa ten sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kabini terrain jɛra san 2018 k'a daminɛ o don Ibrahim Boubacar Keita tile la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a kɛra gɛlɛya belebeleba ye hali k'a da dugu minnu bɛ terrain sira kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ nafasɔrɔ sira caman tun bɛ yen a dugu sigir'u sen sabara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye maa caman ye olu kɔni ye tungafɛnminɛw ta k'a da ka terrain kɔni ale mankan tununna min ye transition dugu jɛra colonel Assimi Goïta karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ale sigi ka jateminɛ kɛ malidenw ka laɲini yɛrɛ de kɔnɔna la min ye terrain ye a mankan bɛ se ka bɔ kura ye tuguni o de kumu kɔnɔna la terrain ka jirajakulu bɛ n'o ye Superfer ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ terrain kan ka wuli ni hakilina minnu y'o baaraw sabati baara in a nunjuru bɛ maa min bolo o de ye ministre des transports ye n'o ye madame Dambele Madina Sisoko ye sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a ye k'a fɔ terrain kan ka boli sira min kan n'o ye ara ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni k'o larawuli k'o lajɛ baara jumɛn bɛ yen yɛlɛma jumɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tuma min na min ye terrain kɔni ye terrain kɔrɔni fila karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u y'o lawuli k'o jɔ a sen kan kelen olu kɔni bɛ ka baara bolo da an bɛ don min na ko B Bamako Kayi Bamako sɛbɛnnikɛla ko hali ni sigi kɛmɛ ka tɔw maa kɔnɔ min ye Kita terrain ye ka taa bila Bamako Dakari ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni a ko min ye cheminot ye n'o ye baarakɛlaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu yɛrɛ kɔni tun ye kulo gosi waati dɔ la min y'u ka nɔfoloko ye i b'a ye k'a fɔ dɔɔni taara k'a d'u ma waati dɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin waati labanw na cogoya tiɲɛ bɛ ka ta ka jamana gouvernement sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'a yira k'a fɔ min ye cheminot ka wari balannen bɛɛ Madina yɛrɛ kɔni ye tigɛnɔbila kɛ ni k'a yira diɲɛma la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'a yira k'a fɔ nafolo bɛ n'a kan ka di maaw ma o kuma i b'a ye k'a fɔ min ye Superfer ye ko gouvernement ye wari bila ale ka bolo kan ka ban karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o kuma baarakɛlaw ko wakili don bɛ banki mun na ko ka taa lajɛ k'a ka wari bɛn ka ban sɛbɛnnikɛla ko juillet
uti ani mois de septembre karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kalo 3 mun tun bɛ kɔfɛ sarabaliya la ko bɛɛ lajɛlen ka wari b'i ka compte kɔnɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko Madina yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin ko in ale kɛmɛ k'a minɛ a bolo fila la a ko n'i ye terrain jɔyɔrɔ lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko denni tɛ a bɛ kɛ sababu ye hali an ka goudron bɛ se ka mɛn si la cogo min na sabu donni bɛ donni na n'u bɛɛ lajɛlen nana terrain fɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a to goudron bɛ lafiya Madina Sisoko a ko wulikajɔ mun bɛ don n'a nataw la n'o de ye terrain kura nali an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a kuma hali bi a bɛ bolo la ko min ye jamana ɲɛmaaw bɛ danna ye ka wuli n'a ye o kuma ko don dɔ a bɛ boloda o ka kɛ kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ u ka sɛbɛnnin don Jabate an ka taa ayiwa an ka te premier min fɔlɔ te jumɛn karamɔgɔ de b'a tɔgɔ balan cogo bɛ di Jabate yana an ka taa yɔrɔ jan a fɔra ko an bɛ duwaku min na Jabate nin nkalon yɛrɛ dabɔlen don fɛn o fɛn n'o bɛ dilan an fɛ yan k'an k'o dun k'o matarafa Jabate tiɲɛ don an ka fɛnw dun nka ni min ka ɲi dɛ Jabate i k'a dɔn dɔnkɔnɔmugu tɛ dɔn maloya kan nka siga tɛ min na Jabate i k'a dɔn tile fila na an taara munumunu Segu min ye Modibo Keyita GDSM a ka nin usine ba in na Jabate makɔrɔni kabini alikama bina ka kɛ dingɛ kɔnɔ a bi susu Jabate i k'a dɔn k'a mugu k'a tɛntɛn ka tila k'a bamayɛlɛma k'a nɔɔni makɔrɔni jamaja ni makɔrɔni kumaba a sugu o sugu a bɛ dilan cogo min na Jabate a bɛ dilan Itali cogo min a bɛ dilan o dilan cogo kelen la makɔrɔni duba Jabate k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ n yɛrɛ taara ɲɛda ni usine kan i k'a dɔn an m'an ka to makɔrɔni du abada makɔrɔni feereta ninnu an m'an ka si dun ka tɛmɛ Modibo Keyita ka makɔrɔni kan kosɛbɛ Jabate kabini alikama bi kɛ dingɛ kɔnɔ fo ka taa fɔ a bɔra bolo tɛ maga la machine de b'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban n'a fɔra ko an k'an ka fɛnw dun nin makɔrɔni Jabate an k'an ka nin dun ko don dɛ sabula nin ka ɲi nin saniyalen bɛ a dilancogo ka ɲi Jabate ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo o don Jabate k'a dɔn min ye Janbere Siga nin y'a ka sɛbɛnni ye a bɛrɛta n'a ma fara ɲɔgɔn kan Colonel Assimi Goïta Jabate a bi baara de dɔn a ti maaw dɔn Jabate an ka nin jɛ in dɛmɛ jamana ɲɛta ni jamana dabali kɔsɛn in na ŋunungunu barika bonyanen bɛ sibiri tɛmɛn Jabate i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ a wuli ka jɔ la u bɛ kunnafoni di yɛrɛ kan k'a kɛ koyi ko Mouvement National Mali Jo Baara MNMB Jabate k'a dɔn minnu bɛ nin ko in na u dɔnnen don Jabate sabula i k'a dɔn u ma foyi fin man ye n'u m'a fɔ k'u b'o yɛlɛma k'o kɛ jɛman ye Jabate k'a dɔn ninnu dɔnnen don politikimaw don Jabate i k'a dɔn minnu ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kun tɛ dɔwɛrɛ ye Jabate k'a dɔn kanu ɲaami n'u y'a ye sanga bi faama o faama na u bɛ n'u ɲaami o tigi de la o tarikolo tile 6 san 2023 Jabate k'a dɔn lɛtɛrɛ dɔ o sɛbɛnnen bɛ ko bɛɛ lajɛlen k'o bolonɔ bila lɛtiri in dalen don ka ɲɛsin maliden ni min kɔni bɛ Assimi Goïta fɛ a ka kɛ président ye k'i k'o bolonɔ bila sɛbɛn Jabate a ti kɛ ten o min kɔni ye laada ye kɔrɔlen an y'o dɔn ka kɔrɔ Jabate i k'a dɔn fɛn o fɛn de b'a la k'a fɔ mɔgɔw bɛna taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ karisa an b'i dɛmɛ an b'i sanayɛlɛ Jabate e ka kɛ président ye nɛgɛnka don Jabate k'a dɔn a si tɛ maa jɔlen ye wa n'i y'a fɔ ta k'a lajɛ namaratɔw u ti balo foyi la politiki kɔ u ko ayiwa maa dɔw bi kati min ye Assimi Goïta yɛrɛ a jabala ye k'olu ka ayiwa ko dilanlen don nkalon don minnu b'a kɔfɛ Jabate u dɔnnen don an ye nin maa kelenw de ye min ye président Amadou Toumani Touré an y'u ye o nɔfɛ nin maa kelenw an y'u ye Ibrahim Boubacar Keïta nɔfɛ Jabate a bɛɛ kalo a bɛɛ namaratɔ Jabate k'a don sɔminen de don k'a fɔ Assimi Goïta n'o sɔnna don o don k'a fɔ a bɛ kɛ président ye Jabate k'a don o ti balanw maliden bɛɛ lajɛlen bɛ Assimi fɛ a ma se aw k'a fɔ k'a bɛ fara ka bɔ jamana maliden bɛɛ b'a fɛ Jabate ka Assimi diyagoya f'a k'a fɔ a bɛ kɛ président ye nkalonbaw da n'a ka di Assimi ye a b'a dɔn jamana taabolo n'a nabolo a bɛ sa a kɔrɔ a yɛrɛ de b'i kanbɔ i k'a dɔn a diinɛ n'a ŋɛnɛya la Jabate k'a dɔn n'a y'o kɛ an bɛ tugu colonel kɔ nka aw ka wuli don o don dunungolo ni balafɔ la jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan colonel Assimi Goïta a ka kɛ président nami kuma de b'i da
o don wa ngoro wale bate ikado joni ngunde Ibrahim Boubacar Keita no fe o dongo kunungo de yoro jande kunungo angoro joni nguda no fe ibega ka duga na bingena bani nayi ube kungolo yira la hawla wala quwwata illa billah kungolo yira donc li dala chatiri bola ikado boaje bate ma kala ni ma sugu be ko Ibrahim Bo hani kunya to ni fo mi nyero bisinga kele wuli fu be krosa kiniga mo kabini do mi aforo ka bina admen makai ka fo ko ibeka ube teme so ifa alu tu nyamunu admen abada sige asibu goita okani negede a benkalu mama ben wuli ka jola ben namara to a benkalu legiti fe wuli bali do bebede ni ekoni ni kara president do ni ka wele ka fongalu bayini kana sonde mali de bebi fe do ni klebi bebi fe ni bi kai aki dina ni ngane yar ka fi bi ka president ambi no fe ni ti kai iyere ba do eti kai amandie afo ere de baraka ambla ira la itukuma wo fo kuma ka boy ka kuma ati mere di nyene shishile do iti kuma ma ti kono ko do on fait stratégie de masaka benaka stratégie Ningero jay koy namiu amina do asimu ni nami nunu ni nyuaje sabula nunu abigi nyana amu taw to ko maka ka dakoloti ibe kini kuna do da kono bi ni munye sebenyi anyemi zalo kabo aywa sud hebdo kono akabi bolla l'indicateur de renouveau sebeni gala karamo to ko adama jabate adama ko ako minye ngana mu ya annasra ka cha karamo ba ko ran ni ya nasra belbele do anga fa ba ko nala de ko bela jilen ki to don sebeni gala ko ni muso in san 37 ni san 4 ko da batko ba den fla blanye ninga buru muso do bela jele na ninga dugu mina flaka sabani gala ko anya tana ko ni alimentation ni boutique bele bawiye boutique be karamo da batko ka ko na fambe debe mina ni muso in anadu ubisungu karika doye minye shoni damne na sabani gala ko ako minye menanga ko la ni tora la bela jele menyo ndafe ako niya laje bamako siki ko nala karamo da batko dugu ma je ka ba beni kunglena do beni ka bara do ngale ka bara ko niti bara nyumanye o de ka yala ni ka shoni ke beni gala ko ako na tara butiki dala to min ka jaba la je folo ni gardien ko alun ta dala walma ni camera de surveillance te o da batmura na yo donc o dona kari ka tiga kan kuma mina o kuma abisoro ka ngana juga bara u damne o da batmura ana de fitini fla min ko ne burumsi belele bay mbalila na dona ka bam ndo ne bisinga umeleke burumsi lati sabani gala ko min ye butiki tigi walma jira sabani gala ko abi nyejo la karamo da batmura abi yela funa nin ko akili san karamo da batmura ba ye ka fo ka singa minon terme libe mala terme libe ni muso ina karamo da batmura min ye dun ye lu bisungu yola ka ba karafete ka suru ka to ka shoni baro boloda sabani gala ko dun entraîner be shoni na mamina jira walma butiki tigi walma kesi ale no be nyo munu salola ninga minon laje ka terme ko basura dun foro luko sabani gala ko min ye comptoir ye ka ta salo ka kuku walma min ye minen nafa maw ye ko salo ka temeno ye sabani gala ko muso ye mami jigila tiga bamako ya ka chane nga ako min ye muso ye mamunu ko ni be nu jigila tiga ko sobotaru tada min ye fiti tigila ka kloka kamako da batko da plenty chara ako min ye zira ko rombe kitana o polisu ulu ko ni wuli ga joke ulu ya ira ka fo mami tara dama ga shike ka ira ka fo shwe ni me ka bolodo ka butiki ko nala o kuma ubina wuli ga jo boloda o wuli ga jo ne kara sababu ye min ye ni mako fo len ye kamako da batko ra ninga tika taka daka sabani gala ko muso yi minalen kuma na aye jongo ala fo ako tiere la ale ya dun entraîner femme na jien kono o de shweni ye ute foi do ni shweni te ale zonye adin fly zonye ni dugu jera ka ba kamo ba tuma ulu be femme salo ko do sono million kasabi chamane do ulu bo bla ko ka mu wera ke ulu be to de la kulu tse ka fe wera ka bile jien ko tubani gala ko kono foni mele kuma na ku be zira ko rombe getana ka bolo kamo ba tuma mamunu be nini nywana tara kulu sigere bela jele ko ni wulla ni gata ta do polisu kloka ambe do na ku be million mun be ni muso na de una eku na boni na ku be do rakedi kuna bani flani anye mimbo indicateur de renouveau kono ugabi bolido boji wote mbibo ni sebe mi nuka ma nouvelle horizon nyedangura boji wote ka do jagela mana che mi mbla bolila ni mi kofle illa ba bi kesiramba to
wajibate i k'a dɔn dankɔrɔba y'i kanbɔ Mamadu Jarasuba i k'a dɔn politiki maa jolen don min lakodɔnnen bɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ Mamadu Jarasuba i k'a dɔn diyagoya tɛ maa ma wajibiya kan wajibate o tɛmɛnen kɔfɛ maa Babali a yɛrɛ de sɔnna min ye CNT wajibate a y'a ka lettre sɛbɛn wa ko ale bɔra CNT la wajibate k'a dɔn bɔra CNT la ka sababu kɛ jamana n'i b'i ka jamana fɛ i b'a dɛmɛ jamana n'i b'a fɛ i bi sɔn ka kula ye n'i kolola ye o de bɛ kɛ sababu ye baaraw ka nɔgɔya a ko min ye mankan ye a bɔlen don ka sababu kɛ i k'a dɔn min ye Assemblée nationale kɔrɔ ye n'o kɛra Ibrahim Boubacar Keïta tile la a fɔra ko CFA wari miliyari tan k'o tununa a yɛrɛ kɛra sababu ye ale ni minnu kun bi jɛ la n'u bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn maa fila walima maa saba bɛɛ minɛ n'o olu la ka to olu don kasobonba la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ŋunuŋunu in barika bonyalen bɛ ale yɛrɛ tɔgɔ fɔlen don a la o tuma ale bɛ baara nɔgɔya kiiritigɛlaw ma sabula n'i bɛ bulonba kɔnɔ Jabate i k'a dɔn n'i bɛ a bɔ CNT la i k'a dɔn kiiritigɛlaw tɛ k'i wele o sariya t'u bolo nka n'a ma ɲɛ o kɔ ka baara nɔgɔya waasa ko in ɲɛ ka se ka don a ka walawala ale Mamadu Jarasuba a jɛnna n'a ye ka bɔ i k'a dɔn bandiri kɔrɔ n'o ye CNT k'i yɛrɛ bila kiiritigɛlaw u ka bolo kan ni min kan ka kɛ ɲininkali min bi k'a la a labɛnna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mamadu Jarasuba a tɛ hali waati janbɔ Adama Jara Ben le cerveau i k'a dɔn ale yɛrɛ tun bɛ nin bulon in kɔnɔ nka bandiri in digɛra ka bɔ a la Jabate nka ale ta kɛcogo ani Jarasuba u ta in tɛ kelen ye ka sababu kɛ min kɔni ye Mamadu Jarasuba ye Jabate k'a dɔn ale ye maa lakodɔnnenba ye bi lako tɛ sabula a ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ wariko kuma bi fɔ o fɔ la u bi hɔrɔn malo Jabate o kuma a ko kuma ka fɔ k'a jɛya ngalon don walima tiɲɛ don n b'a la walima n t'a la a b'a fɛ k'o baara de kɛ ani kiiritigɛlaw o kuma a bi kiiritigɛlaw ka bolo kan i k'a dɔn ɲininkali fɛn o fɛn ka d'u ye sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn ka d'u ye u k'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye Dɛnba Kɔnte ka sɛbɛn don an ye min zalo ni ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ de b'a tugura dana man jugu cɛ sɔn ye o de ka jugu kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ dan sigi o la Jabate an tɛ sɛgɛn a fɔli la Jabate a fɔra nin nkalon in i k'a dɔn consommer malien